A kun ɲɛ bɛ zonzaniba muso kun sigilen na tobili la, nka a kun ɲɛ t'a la kosɛbɛ wonin fɛ. Nin dumuni kasa ka di dɛ. Nin kasa duman in bɛ ka bɔ min? I jɔ ka taa tasuma cɛla fɔlɔ. Lala n'a dɔnya jɔn bɛ ka nin dumuni duman in tobi. A ni sɔgɔma. Nse. N dɔgɔ, n bɛ se ka tasuma dɔ sɔrɔ wa? N ka daga dɛsɛra ka kalaya. Awɔ, a bɛ sɔrɔ. Ee, ne ko, aw bɛ ka mun de tobi bi? Sɛ ya? O dun ka daga kasa ka di dɛ. Ayi, sɛ tɛ, jinɛfanw de don. Jinɛfan? Mhm, jinɛfan. Kɔkɛ de nana n'a ye. Nin minɛ, i ka nin sɔɔri i kɔnɔ, i ka taga f'i cɛ ɲɛna a ka wuli, a ka taa balo ɲini a ka denbaya ye, yanni a ka tile kuturu bɛɛ ban sunɔgɔ la yiri kɔrɔ. Surukuba muso dimina. A segintɔ la fɛ yen nɔ, fo falaka falaka kun bɛ wuli a kɔ. A taar'i cɛ sɔrɔ sunɔgɔ la yirisuma kɔrɔ wa. Surukuba kun bɛ gɔrɔntɔli la i ko jenbe kɔrɔ dɔ. He, surukuba, surukuba, i tɛ wuli de a salibagatɔ ye? Zonzaniba muso bɛ jinɛfan tobi la, an dun hali fɛn kelen t'an ka daga kɔnɔ. Jinɛfan wa? Mun kɛra?